Mali la bi courant sɔrɔ sira ye saba de ye anw bolo. Courant sɔrɔ sira fɔlɔ ye min ye an b'a fɔ minnu ma ko baraji. N'an bɛ taa kogo da ji cɛmancɛ la ka courant dilan ni a ye ji fanga sababu la. O baraji minnu b'an bolo jamana in kɔnɔ yan olu bɛ courant di an ma. Mais bi an ka tiɲɛ fɔ olu tɛ se ka courant di ka tɛmɛ u bɛ courant min di bi. Ka d'a kan baraji jiw jiginna kosɛbɛ. Salon an ma ji caman sɔrɔ wa o jiw bɛ jigin de parce que jiw jiginni de o fanga de bɛ kɛ ka courant dilan. Donc fo ka samiya nalina de ka samiya laban pour que ji ninnu ka yɛlɛ sanji sababu la. O tɛ sira ye an bɛ se ka sira min ta bi. Sira filanan n'o ye sira fanba yɛrɛ ye o ye taji ye. An bɛ courant dilan ni taji de ye kosɛbɛ groupe sababu la. Groupe belebelew de bɛ EDM bolo. Nka taji ka kɛ ka courant dilan o kɔlɔlɔ ye mun ye? O ye taji bɛ courant dilan da min na o da ka ca ni courant bɛ feere da min na. I bɛ taji dilan courant kilo kelen taji sababu la 40 fo caman bɛ 40 sanfɛ. Courant bɛ feere 20 a kilo kelen bɛ feere 20. I bɛ fɛn dilan 40 ka feere 20 bɔ b'o la donc taji fɛnɛ tɛ solution ye. Ne yɛrɛ bɛ deli k'a fɔ n ko taji bɛ EDM daji de. An ka an kɔ don taji la. Hali diɲɛ kalayali a bɛɛ ye taji de ye o. A bɛ fɔ min na tubabukan na changement climatique ni fɛnw taji jenini de nana diɲɛ kalaya funteni bɛ cogoya min na bi an bɛɛ bɛ dɔ da la. Donc taji fɛnɛ tɛ solution ye. Solution sabanan ye o ye min ye an bɛ courant san an dafɛ jamanaw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire. An bɛ courant san Côte d'Ivoire bolo depuis 2011. U bɛ courant d'an ma an b'a san. Wa n'i y'a lajɛ fɛnɛ olu bɛ courant di anw ma da min na o ka nɔgɔn kosɛbɛ ni anw yɛrɛ bɛ courant dilan da min na. N y'a fɔ sisan ko courant kilo kelen a bɛ dilan anw fɛ taji sababu la 40 dɔ. Côte d'Ivoire bɛ courant di anw ma 13 14 a kilo. O ka jan ɲɔgɔn na dɛ. O courant min bɛ d'an ma 13 14 an b'o feere 20 an bɛ tɔnɔ sɔrɔ a la. N ko o de la n y'a fɔ n ko siga foyi wɛrɛ tɛ nin na sira kelen min bɛ yen n'a bɛ se ka dɔ bɔ an ka degun na bi masini fɔ dɛ bi o ye Côte d'Ivoire courant ye teliya la. Nka monsieur Mara ni dun y'a jateminɛ dakun dun bɛ ani Côte d'Ivoire jamana cɛw. Jagokɛla ka juru bɛ a bɛ a feere maa min ma o tɛ jago bali aw ni ɲɔgɔn cɛ. An ka segin ani an ka jurumantigi ka kuma. Karisa i ka juru banna an bɛ dɔ bɔ k'o kɛ ka dɔɔnin bɔ a la k'a yira ŋaniya yira. I bɛ deli ka courant min d'an ma n'i ye caman bɔ a la an b'a ɲini fɛ i ka segin o kan ka caman fara a kan ka se i seko n'i damayira bɛɛ la. Anw fɛnɛ bɛ an kalikan min d'i ma Zeyna i mana courant kilo fɛn fɛn d'an ma an b'a wari sara a tɛ kɛ juru ye. Wa an bɛ tila k'a f'i ye fɛnɛ i mana courant kilo d'an ma an bɛ tɔnɔ min sɔrɔ a kan o tɔnɔ an t'o garder dɛ an b'o kɛ ka juru kɔrɔlen sara. Ni maa n'i ka jurumantigi ye o kuma sugu kɛ ale yɛrɛ fɛnɛ ka intérêt b'a la o bawo ale bɛ courant feere ma a t'a d'i ma dɛ i b'a sara de a yɛrɛ ka intérêt b'a la a ka ca Ala fɛ a bɛ sɔn i ka kuma ma.